Actuel Media jabrani filebagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bisimila a ka bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan ni bakurubaw ye an ka ni dɔgɔkun kibaru in kɔnɔ Festival du Poisson tako filanan min daminɛla avril kalo tile 18 ka taa bila tile 28 na san 2024 dumuni tobi yɔrɔ do maaw bɛ ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min na donna nataw la réseau social TikTok laiti barakɛlaw tɛna nafa sɔrɔ tugun aw bɛna walawalali sɔrɔ ni dɔgɔkun kibaru in kɔnɔ. Actuel Media jabrani filebagaw aw bisimila kokura aga bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan ina fɔ an tuya fɔ ɲɛna cogoya min na bakurubaw la kabi jumadon avril kalo tile 18 san 2024 Festival du Poisson daminɛla place du cinquantenaire de Bamako la an bɛ jɛgɛ na sugu bɛɛ sɔrɔ yen a kɛra jɛgɛ jenini jɛgɛ kɛnɛ olu n'u ɲɔgɔnna caman ni tako filanan in na jamana kɔnɔdenw ye fara ɲɔgɔn ka kɛ ni yɔrɔ in na yaasa ka ni dumuni duman labɛnni jɛgɛ la k'u nɛnɛ yaasa ka kodɔn ni ko in na an ka jɛga Abdoulaye Maïga ka sɔrɔ n'u lajɛ. K'a ta avril kalo tile 18 ka taa bila 28 na san 2024 Festival du Poisson tako filanan baaraw kɛra Bamakɔ place des cinquantenaires la. Festival ye yɔrɔ ye min na Mali jɛgɛ feerela bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na. Mɔgɔ bɛ fɛn caman kɛ yan nɔ an b'a daminɛ jɛgɛ yɛrɛ la parce que comme a tɔgɔ yɛrɛ a dɛjɛlen bɛ jɛgɛ yɛrɛ la poisson na donc an b'a daminɛ jɛgɛ yɛrɛ la donc o kɔfɛ tuguni brochette bɛ anw fɛ yan nɔ donc o kɔfɛ an bɛ shawarma kɛ an bɛ sandwich kɛ donc o kɔfɛ an ye pâtisserie fɛnɛ dege pâtisserie an bɛ gâteau bɛ yen milkshake b'an bolo cheesecake fɛnɛ b'an bolo donc an b'a bɛɛ kɛ yan nɔ an bɛ ka salenw labɛn salenw b'an bolo tɛbɛnw b'an bolo fruits de mer baden b'an bolo gamasi bɛ yen nɔ merguez bɛ yen nɔ olu bɛɛ b'an bolo ani crevettes. K'a ta festival in daminɛ na fo ka taa bila a laban na maaw bɛna don o don ka na dumuniw kɛ minnu dilanna ni jɛgɛ ye. Bon an nana jɛgɛ dun de kama tiɲɛ yɛrɛ la yɔrɔ kɛcogo ka ɲi y'a plus dumuniw yɛrɛ fɛnɛ ka di. Ça va komi sini a fɛngɛ weekend laban ye sini ka taa dimanche la n'Ala sɔnna ma an jigi bɛ mɔgɔw kan wa nama se kuma duman dɔrɔn de bɛ yan nɔ an kɔni an bɛ mun ɲini mɔgɔw fɛ u kana sanni na foyi de ko t'an na yan nɔ client ka bɔ u ka na u yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ kɛcogo la foyi de ko t'an n'u ma bɔ a jaabi bɛ taa kun to dɛ. Festival kɛ yɔrɔ in na jɛgɛ suguya caman de tun bɛ yen wa dumuni sɔngɔw fana tɛ kelen ni sannikɛla ye min fɔ o de bɛ di a ma. Bon an ka jɛgɛ b'a daminɛ 5 000 ka taa 10 000 7 000 8 000 fo ka se 25 000 ma dɔw yɛrɛ bɛ plus mais mun b'an bolo o bɛ dan 25 000 la an yɛrɛ de bɛ accompagner an yɛrɛ de bɛ friti ni cɛkɛ k'a la n'o ka di ani logo n'i ye jɛgɛ san dɔrɔn mun ka di an b'o de k'a la. Festival in kɛnɛ kan sini si ka baaraw tɛ kelen livrɛliw bɛ yen sannikɛlaw bɛ yen wa dumuni tobilaw fana bɛ yen o n'a ɲɔgɔnna yɛrɛw. Mɔgɔ minnu bɛ n'u bɛ jɛgɛ jeniya ne de bɛ jɛgɛ kɛnɛ feere o ma ani sɛ wagati la jɛgɛ damadama b'an bolo yan ka d'a kan yan mɔgɔw mago bɛ o de la an dun nana olu de kama n'i nana mɔgɔ minnu kama o mago bɛ min na i b'o de ɲini ka d'u ma o jɛgɛ o fɔlɔfɔlɔ o ye tɛbɛn a filanan o ye salen ka taa se tɔn ma ani chanchal ka fara sɛ kan ani gambas o ye fruits de mer ye olu kɔni b'an bolo yan. Hali n'a y'a sɔrɔ festival bɛ ka kɛ a ɲɛ ma maa dɔw bɛ k'u dama kasi ni donsara da gɛlɛyali ye ani dumuniw sɔngɔ. Je pense que handicapé yɔrɔ min na o ye par rapport au prix par exemple mɔgɔ minnu se ba t'a ye supposons ne nana ni mɔgɔ 5 de ye donc j'ai dit payer 10 000 à la force pour que ka yan accès sɔrɔ bon mɔgɔ min bɛ ni moyen t'i bolo ni e 10 000 sara da la tu ne pouvais pas acheter i tɛ se ka yala k'i bɛ fɛnw san i bolo donc je trouve que n'u b'a kɛ rentrer ça soit le plus minime ou bien ka rentrer bɔ a la les gens vont rentrer pour la consommation mais ni rentrer kɛra la a bɛ caman ka programme faussé. Vu que festival lo vu que mɔgɔw bɛ wari sara ka na bon ne kɔni bolo c'est pas ça mais nous tun sera ka réduction dɔ kɛ pour que tout le monde ait accès donc endroit là parce que a ka di mɔgɔ caman ye ka na sanni fɛnɛ kɛ a ka di mɔgɔ caman ye ka na dumuni kɛ mais entrée ko in bɛ mɔgɔ caman empêcher quoi. Bon, c'est pas mal, en gros c'est pas mal, mais pour entrer quoi parce que jour férié nous je pense que mɔgɔw kan ka to yen nɔ u ka don ten tɔ vu que mɔgɔw bɛ don u bɛ tila ka na consommer de ka dumuni ni fɛnw san mais weekend na par contre entrée bɛ se ka k'o la. Festival du Poisson ye ɲɛnajɛ ye min bɛ tali kɛ dumuni kun kan wa a ye jɛgɛ feerelaw jɛgɛ dilannaw ani dumuni tobilaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan wa festival kɛ yɔrɔ in na dumuni kɛ yɔrɔ bɛ yen ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ bɛ yen ani salle de concert o n'a ɲɔgɔnna caman. an
Ambe wakati mina ina fo bi yiridon do boleno no ye zabaye anga jamana kono akele no delina ko e ma chama bolo munu ya kanu kada atimiyaka ambe domina ina fo bi afereli kele no barada ye muso chama bolo actuel media to kola anga jega nana kadija ko ne ka sorolo nati Zaman yiride min be bɔ kuma ni kuma wa a bɛ sɔrɔ ka caya farafina tile b'i bolo yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali la. Yiriden mun don a bɛ sɔrɔ marabolo caman na. I n'a fɔ an ka yiriden caman a kɛnɛ bɛ se ka dun a labɛnnen walima a tobilen n'a jara a dunbaga ye cogo min na. Nga a sugoroma o ja de bɛ taa fo maa sama nɛnɛ la. I n'a fɔ farafina yiriden tɔw k'a daminɛ a den fo ka taa se a lili ma a bɛɛ lajɛlen bɛ mako ɲa. Ni wagati in na jikɔrɔni sugu falen don kosɛbɛ zaban feerelaw de la. San kalo 12 an bɛ nin sugu la an bɛ mangoro feere an bɛ nemuru feere an bɛ biyaki feere mais sisan ta ye zaban de zaban sera fɔlɔ a ci kuma mais sisan I b'a ta dɔrɔn a bɛ ci I m'a ye sisan ne ye nin ci kɔnɔ bilelen gɛn t'a kɔnɔ da kelen tɛ zaban na dɛ sisan a bɔra sinon wagati na an tun b'a feere kumaba ninnu 340 350 mais sisan a bɔlen don 540 440 320 mɔgɔ bɛɛ de dɔw b'a san ka kɛ bonbonni denmisɛnninw dɔw b'a feere ekɔlisoda la dɔw bɛ taa feere dugu kɔnɔ dɔw b'a den kelen kelen feere dɔw b'a da u ka da la denmisɛnninw b'a san a ka d'u ye kosɛbɛ an ka feere bɛɛ de depuis fayiri bɛ jigin fo fitiri an bɛ yan. San caman kɔfɛ nin baara in na Kaja Konate ni ale ye zaban bakuruba feerelila ye b'a yira k'a fɔ ko tɔnɔ bɛ zaban feereli la hali n'o y'a sɔrɔ sanni bɛ ka sumaya kosɛbɛ. An b'a chargement jigin muso minnu bɛ sugu kɔnɔ an b'a d'olu ma u b'a feere ni sugu jara an bɛ taa an bɛ dɔ wɛrɛ ta an b'a chargement ta an b'a d'u ma ni minnu wagati sera mais an bɛ wagati min na sisan an bɛ mangoro wagati de la sisan ni zaban wagati bon comme mɔgɔw b'a la ko zaban ma se mais anw yɛrɛw bolo a sera parce que a mɔna a bɛ ci sisan gɛn tɛ zaban kɔnɔ sisan foyi foyi zaban sannaw bɛ na zaban san dɔw b'a bɔrɔ san an bolo minnu b'a to u bɛ na san olu bolo u b'a woloma zaban ji sannaw b'a san minnu b'a ɲuman san olu b'a san u b'a bila plateau kɔnɔ u b'a da tabali kan u b'a feere donc an bɛ Ala fo k'a barikada n'o ye an bɛ min ɲini sisan an bɛ clients de ɲini u ka don sugu kɔnɔ zabanw b'an bolo mangoro b'an bolo an kɔni sigilen bɛ sugu la yan nɔ an ye dayirimɛ ɲini mais ni clients sera ka don gɛlɛya b'an kan dɔɔnin o ye client ko dekun ye dɔɔnin parce que sugu ka suma bon samiya donda fo ka taa se samiya banni ma an bɛ zaban baara toro n ye nafa sɔrɔ a la n ye nafa sɔrɔ a la yɛrɛ yɛrɛ de ni n ko ma nafa sɔrɔ a la n ye nkalon tigɛ bon ne bɛ zaban chargement de la don k'a di n ka clients ma ni min cayara sisan ni dama min bɔra la zabanditigiw bɛ minnu san n bɛ se k'olu to n bɛ se k'an sigi kɛrɛfɛ kuma la ka toni kɛ n tɛ ne bɛ zaban chargement de la don ka di mɔgɔw ma. N'an taara ɲɛfɛ dɔɔni an bɛ yiriden kanubagaba dɔ sɔrɔ yen min b'a ta kɛcogoya fɔ an ɲɛna. Bon zaban ka di ne ye kojugu parce que ne b'a dun kuma caman et puis ne sukorow k'a la tuma dɔ la n b'a kɛ zaban bɔnbɔnni ye k'a kɛ butelinin kɔnɔ k'a bila n ka école la taga sac kɔnɔ des fois n bɛ na n'a école la. Awɔ parce que a ka di ne ye naturellement même. Bon a wagati ma se vraiment mais an kɔni b'a san ka dun parce que a ka d'anw ye ten quoi. Bon a bɛ dépend I bɛ na zaban mun san parce que dɔw bɛ zaban san ka taa kɛ zaban bɔnbɔnni ye o prix man gɛlɛn quoi mais n'i y'a fɔ I bɛ zaban normal san k'a fɔ k'i b'o labɛn ka sukoro ni fɛnw k'o la o kɔni da ka gɛlɛn parce que a den kelen bɛ feere 40 30 20 a ka gɛlɛn mais a kɔni ka d'an ye an b'a kɛ parce que an diyaɲɛ ko de don. Ni musokɔrɔba in bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye u ka wagati de kun kan. A ye zaban kɔni sera san o san an b'a daminɛ ni heure la fo ka taa se baramɔ ma an b'a feereli la o la fo ka taa se a laban ma an b'a feere segu i n'a fɔ kucala ninnu ani maninkala ninnu ani sibiw a bɛ bɔ o yɔrɔ la ani kulu tafaraka ninnu u bɛ na n'an bɔrɔw de ye bɔrɔ kelen bɛ se ka taa fɔlɔ la an tun b'a ta 7,000 a bɔra la sisan an bɛ 2,000 ni 200 2,000 I bɛ nafa sɔrɔ dɔw la mais nafa tɛ sɔrɔ dɔw la dɛ i bɛ ka a gɛlɛyara ɲinan de fɛn bɛɛ de gɛlɛyara ɲinan ye ka daminɛ mangoro la ka na zaban ninnu a bɛɛ de ka gɛlɛn ɲinan donc I bɛ dɔw feere I b'o wari bɔ dɔɔnin bɛ yɛlɛ dɔw kan foyi yɛrɛ tɛ sɔrɔ dɔw la yɛrɛ nombre t'a la dɛ don dɔ la kuma dɔ la I bɛ se ka bɔrɔ 2 feere kuma dɔ sanni tɛ ɲinan don dɔ la bɔrɔ kelen yɛrɛ I b'a feere a tɛ ban yɛrɛ donc sinon salon ninnu I bɛ se ka bɔrɔ 3 bɔrɔ 4 I b'o feere mais ɲinan bɔrɔ 2 tɛ ban don dɔw la yɛrɛ I bɛ bɔrɔ kelen yɛrɛ ton dɔw la I bɛ se ka tile 2 k'a kan a tɛ ban. Mali kɔnɔ zaban jatelen don yiridenw fɛ minnu kanunen don kosɛbɛ ka da timiya a n'a nafaw kan an bɛ wagati min na I ko sisan a feerelibagaw ni a sanbagaw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don sabula a feereli kɛlen don nafasɔrɔ siraba ye u bolo hali n'o y'a sɔrɔ maa dɔw tun y'a yira k'a fɔ ko a bɔra yanni a kuma cɛ
o n'a ta bɛɛ a feerelibagaw bɛ ka se k'u cɛsiri k'u banba yaasa u ka se ka dɔɔni sɔrɔ a feereli la. Sɔɔni dɔrɔn chinois ka réseau social TikTok laiti ale barakɛlaw tɛna nafa sɔrɔ a la tuguni ni hakilina in taara araba tɛmɛnen o réseau social in fɛ n'o ka baara bɛnnen don vidéo créeli ma an bɛ se ka mun de dɔn ni hakilina nafama in tali la Zinab Geye bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Chinois ka bɔlɔlɔ sira mun bɛ ni o kɔni bɛ jaw jaabi ale y'a yira arabado avril kalo tile 24 san 2024 na ko TikTok leti kɔni olu y'o ɲɔngiri Union européenne kaw fɛ u y'a yira k'a fɔ ko TikTok kɔni b'a ɲini ka baara kɛ ni Union européenne mɔgɔw ye jɛlenya sira kan ani maa wɛrɛ minnu bɛ fɛ k'u sen don a la u y'a yira ko u ye ni bɔlɔlɔ sira in ɲɔngiri Union européenne maaw ye waati la u na se k'u ka laɲiniw bila sen kan wagati min na u ye ni laseli kɛ bɔlɔlɔ sira min kan o de ye X ni bɛɛ b'a dɔn Twitter la ByteDance n'ale jɛkulu ɲɛmaa ye u ye ni laseli kɛ ka kɛ ni Union européenne maaw ye jalaki mun ta k'u sɛgɛrɛ ko ni kɔni dabɔlen don walasa ka denmisɛnw tiɲɛ o mun na u y'a yira k'a fɔ ko olu ka denw tɛ kɔbɔ ye bɔlɔlɔ sira bolo o kɛlen kɔfɛ Union européenne ka commissaire numérique mun bɛ yen ni o ye Thierry Breton ale kɔni y'a yira k'a fɔ tɛnɛndon sɛgɛsɛgɛliw kɔni na bila sen kan Bruxelles ani ale tilala k'u bagabaga k'a fɔ ko ale kɔni na fɛn bɛɛ kɛ ka ni baara in ɲɔngiri alamusadon bɛɛ o dun y'a sɔrɔ maa minnu kɔni kɛmɛ ka ni bɔlɔlɔ in bila sen kan u y'a yira waati caman na ko maa minnu bɛ se ka jɔnjɔ sɔrɔ nin yɔrɔ in na o de ye maakɔrɔbaw ye minnu si b'a daminɛ san 18 ka yɛlɛ wa u y'a yira k'a fɔ fana ko u kɛlen don ka fɛɛrɛ bila sen kan walasa ni sariya ninnu bɛ se ka bato cogoya mun na o sariya ninnu dɔ ye i n'a fɔ i yɛrɛ foto walima i ka sɛbɛn dɔ mun b'i yɛrɛ sɛbɛntiya walima ka video kɛ mun na i bɛ bɔ o la walima i ka carte bancaire maa minnu kɔni sɛbɛntiyalen don ni baara ninnu na kosɛbɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni waleya kɔni tɛ se ka kɛ sabula denmisɛn ninnu bɛ se ka fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ walasa ka ni sariya ninnu bɛɛ pan ɲininkali kɔni bɛ yɔrɔ min na sa o de ye k'a fɔ k'a dɔn ni maa bayirika minnu bɛ ni bɔlɔlɔ sira in labaara walasa ka se ka nafa sɔrɔ a la ka taa sira ɲuman fɛ o kɔni bɛ kɛ cogo di don nataw la Umu Berté n'ale tun bɛ wele ko Dikɔrɛ ale ye ɲɔgɔlɔnbɔ kalan sɛmɛ ni dusuma kasi ye ka ɲɛsin ɲɔgɔlɔnbɔlaw ma ni a ka fatuli ye n'o kɛra tɛnɛsu ka dugujɛ taratasu la avril kalo tile 22 san 2024 a sen yera ɲɔgɔlɔnbɔn caman na a bɛ san caman bɔ an bɛ se ka mun de dɔn ni musoba in kan an ka jɛ ka Maimuna Daw ka sɔrɔlenw lajɛ. I ni funɛ ka ko a ko dara kɛnɛ ka sisan de ka ne ma dɔ ye ni malo Mali ɲɔgɔlɔnbɔlaw ani diɲɛ fantan naani taw maaba dɔ kɔni tilala olu la tɛnɛndonw ka dugujɛ tarata la maa mun a ɲɔgɔlɔnbɔ tɔgɔ de tun ye Dikɔrɛ ye ni ale kɔni ye Mali ɲɔgɔlɔnbɔlaba dɔ ye mun tɔgɔ ye Umu Berté a fatura tɛnɛndon avril kalo tile 22 san 2024 ka sababu kɛ bana kuntagalajan dɔ ye ni dusuma kasi kunnafoni kɔni lasela a ka denbaya fɛ ani a baaraɲɔgɔnw bɔlɔlɔ siraw kan ani minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don culture kow ma ale fana ye kibaruya lase Umu Berté kun ye ɲɔgɔlɔnbɔla lakodɔnnenba ye a ka dugumakalan kɔfɛ Seku Dikɔrɛ kɔni ye a ka kalan tɔw bila sen kan Institut National des Arts la ni o ye INA ye Bamako san damadɔ kɔfɛ a sen donna bɛɛjɛ baara la ni o ye fonction publique ye a kun bɛ baara kɛ ENSUP bibliothèque la o jɔyɔrɔ ninnu bɛɛ kɔfɛ a ye kalan daminɛ faculté des langues Arts et sciences humaines la o san 4 kalan kɔfɛ a kɔni kɛra maa ye maa min bɛ se k'i jɔ maaw ɲɛkɔrɔ yaasa ka ɲɔgɔlɔnbɔ Umu Berté ni bɛɛ b'a dɔn Dikɔrɛ la a kun bɛ baara kɛ Mali arajo ani a jabaraniso la ORTM wa a ye ɲɔgɔlɔn caman bɔ ni o dɔ ye Bajɛnɛ Su Wulilen Saran Du Gɛrɛn olu ni u ɲɔgɔnna caman a ka jɛnajɛw kɛra taratadon avril kalo tile 23 san 2024 nɛgɛ kaɲɛ 16 waatiw la a furukɛ ka so Sebeni kɔrɔ Umu Berté ale kɔni dayɔrɔ laban bɛnna Lafiyabugu kaburudo ma an bɛ dugawu kɛ ala ka bada dali nɔgɔya ani alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen sisan jamana kɔnɔ kibaru a n'a kɔkan kibaru bɛna lase teliya la Maimuna Daw fɛ jamana kɔnɔ kunnafoni an ka marabolo ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni ni Forum des femmes pour les objectifs de développement durable et l'émergence ɲɛma ye ɲɔgɔn ye ni o ye Mariam Ina Koyita ye alamisadon avril kalo tile 25 san 2024 o mun nana Bamakɔ u ka sigi ka fɔ tako 68 kɔfɛ o mun kɛra New York kaw fɛ yen mars kalo tile 11 ka taa bila tile 12 tɛmɛnen na u ka ɲɛma ale kɔni nana ɲɛfɔli kɛ marabolo ɲɛma ye ni baara ninnu tɛmɛna cogo min na jamana ko kan kunnafoni l'Amérikikaw ka sanfɛ kalanso min bɛ yen ni o ye Colombia ye
olu y'a yira k'a fɔ ko Palestine kalanden minnu bɛ ni campus kofɔlen na ko waati min tun dira u ma k'o dafara jumadon avril kalo tile 26 san 2024 u y'a yira k'a fɔ ko ni ma kofɔlen ninnu ka campus bila minnu kun nana ka kɛɲɛ ni u ni gazakaw cɛ kɛlɛ ye u y'a yira k'a fɔ tuguni ko kalanden minnu bɛ ni yɔrɔ kofɔlen na ko bɛ taa maa 200 bɔ ɲɔgɔn la. Jumadon avril kalo tile 26 san 2024 Israel finitigilakaw y'a yira k'a fɔ ko Israel maa 1 bɔnɛna a nin na Israel ni Liban dancɛ la. U y'a yira k'a fɔ ko Libankaw ye mugu ci mun bɔra Liban tilebiyan fan fɛ. O mun kɛra sababu ye k'u ka sira dɔw tiɲɛ. Hezbollah ale y'a yira k'a fɔ ko ni fɛn ninnu tiɲɛna ani Israelkaw ka bolimafɛn 2 ni laseli ninnu bɛɛ kɛra u ka finitigilakaw fɛ. Ka kɛɲɛ ni Haïti marabolo ɲɛmaa ka baarabila ye Haïti camancɛ fanga ɲɛmaa ka conseiller ale kɔni ye ɲɛmaaya ta a ye kaleniw kɛ alamisadenw avril kalo tile 25 san 2024 ko ale kɔni na ni jɔyɔrɔ timɛ ko ɲuman na ni ɲɛnajɛ ninnu bɛɛ kɛra u ka palais présidentiel la o kɔfɛ u taara u ka marabolo ɲɛmaa yɛrɛ ka baarayɔrɔ la ni o tɔgɔ ye Villa Dake ye maaba caman kun bɛ nin kɛnɛ in kan. Ni ne bɛ dan sigi aw ka bi dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'élite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.